Mali camancɛ yanfan na lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka kalansow caman datugu. Kalanden minnu bolila ka na dugubaw kɔnɔna na olu caman kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na wa dɔw yɛrɛ kɛmɛ ka walan sɛmɛ. Umu Dara ye o misali dɔ ye. Kɛlɛ kama ne bɔra Suban ka na kalan kɛ Kuru la. Ayisa Kojo ale kɔni ye Umu Dara mamuso ye. A jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Umu ka kalanko la. A donna école la a ye permis sɔrɔ. O ye cahier di, o ye ardoise di, o ye sac di. Denmisɛnninw ka hakɛ fɔlɔ o kɔni ye kalan ye. Mamu Diɲo ale b'a ka laɲiniw kɛ. Mun ka di ne ye ka kɛlɛ ninnu ban ka mankan ninnu ban n ka se ka taa n ka kalan tɔ ninnu kɛ an ka dugu la. Abdul Dumbo b'a yira na k'a fɔ k'ale bɛna cɛsiri walasa ale fana ka se ka kɛ karamɔgɔ dɔ ye don dɔ la. Ne bɛna n cɛsiri kosɛbɛ ka kalan kɛ walasa don dɔ la n fana ka kɛ lakɔli karamɔgɔ ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kalan kɛ gɛlɛyaw kɔnɔna na. Minnu kɔni ye walan sɛmɛ baɲumankɛtɔnw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u bɛ se ka école sira ta ko kura ye. O misali dɔ ye Gaburɛti Bɔnkungo ye bawo ale tun bɛ Yoro a tun ye walan sɛmɛ. Ne ye école bila san 1 mɔgɔ ye ne dɛmɛ ne bɛ école la san. Walasa ninnu ka se ka kalan kɛ Fatumata Togo ale kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ne ka ninnu kalan. An k'ale lamɛn. Ne ka baara ye ne bɛ denmisɛnninw kalan minnu bɛ kalan fɛ ne bɛ ka olu kalan dɔw déplacé ka na kɛlɛ kama an bɛ ka olu kalan. Petit garçon, les corbeaux, un gros corbeau noir. Kalanden fara kalanden somaw kan bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini de ye basigi u ka se ka segin ka na ko kura ye. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.